Biye tɛnɛ novembre kalo tile saba san ba fila ani mugan duuru an minnu sɔgɔlen Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna bi tɛnɛ novembre kalo tile saba san ba fila ani mugan duuru an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita ale bɔla ka a kunda Buguni kan ka sanga ni lithium kura filanan min ni ale bala ka dayɛlɛ Buguni a bala ka taa olu baara kolobo karili la a yirala k'a fɔ baara ninnu sinsinnen no sira fila de kɔni ka sira fɔlɔ ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ san 4 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la a yirala k'a fɔ sefa wari miliyari 40 ɲɔgɔn kɔ o de kan ka don o dafɛ san kelen kɔnɔna na fɛn yɛrɛ kɔni lithium 100 ani kɔ o de kan ka sɔrɔ a yirala k'a fɔ sira filanan o yɛrɛ kɔni kan ka daminɛ san 2028 kɔnɔna na san kelen yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ fɛn yɛrɛ kɔni lithium tɔni 100 o de kan ka sɔrɔ o kɔnɔna na sefa wari miliyari 100 ɲɔgɔn kɔ o de bɛ don o baara ninnu dafɛ ka sanga ni kɔdi minier kura yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ni baara ninnu yɛrɛ kɔni ta 100 sara la fɛn yɛrɛ kɔni an ka jamana ye ale bɛ 35 sɔrɔ ko ale kunkan ko la ni baara ninnu yɛrɛ kɔni bolo dalen no walasa jamana ka ɲɛtaga ani sɔrɔ o tɔ bɛ se ka sinsin. Kunu karido novembre kalo tile fila san ba fila ani mugan duuru polisiw ka ɲɛmaaba ale bɔla ka a kunda an ka komisariyaso caman kan an ka faaba kɔnɔna na ka taa baaraw kɛcogo lajɛ ka sanga ni tajiko ale gɛlɛya a yirala k'a fɔ maa caman olu bɛ ka yuruguyurugu kɛ nin baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o hukumu de la sa Sulemanibugu ale komisariyaso kunu karido novembre kalo tile fila san ba fila ani mugan duuru nɛgɛ kanɲɛ 14 waati olu bɔla ka o tigɛ da maa saba kan maa saba minnu ni sikana yɛrɛ kɔni kɛlen no olu la ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye chauffeur kelen pompiste ale ni gérant olu kɔni tun bala ka taji kɛ citerne dɔ kɔnɔ taji min ni o yɛrɛ kɔni tala a yɛrɛ sɔrɔ 2000 ani ɲɔgɔn kɔ la y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni nin ma ko fɔta ye sigana yɛrɛ kɔni kɛlen nɔ u yɛrɛ kɔni minɛ ka taa n'u ye ka taa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni bolodani nin ma ko fɔta ninnu ye o tɛmɛnen fɛn min ye tabakɔrɔ ale komisariyaso ye nɛgɛ kanɲɛ 14 sanga 52 kunu kari kelen na olu fɛnɛ bɔla ka o tigɛ da chauffeur kelen yɛrɛ kɔni kan ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye citerne dɔ ye a yirala k'a fɔ fɛn min ye nin ma ko fɔta ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min ye mobilitigi o de kɔni kun bɔla ka 50 d'a ma walasa a bɛ se ka na taji dɔ di a ma cogoya min na nka a yirala k'a fɔ ko taji in yɛrɛ kɔni dolen citerne ale réservoir kɔnɔ ko o selen ko taji in yɛrɛ kɔni bɔli kun bɛna gɛlɛya min kɔnɔna na n'u yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ ka taa tabakɔrɔ u balimakɛ dɔ yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ ka taa taji in ka ale yɛlɛma mobili kɔnɔ ka tila tun ka dɔ yɛlɛma bitɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara bɔ nin ma ko fɔta ninnu yɛrɛ kɔni kan walasa ka sɛgɛsɛgɛli tɔ ko o tiŋɔ u la sogoni kɔ fɛnɛ ale komisariya de polisi ma olu fɛnɛ bɔla ka o tigɛ da maa saba kan kunu kari kelen in na nɛgɛ kanɲɛ 15 sanga 45 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min ye maa saba ninnu ye ni olu kɔni minɛna sogoni kɔ komisariya de polisi ma wɛrɛ kɔni fɛ ko bitɔn 65 ɲɔgɔn kɔri kun falen no taji la nin ma ko fɔta ninnu bolo bari ko 7 fɛnɛ ko o fɛnɛ kun falen no taji la nin ma ko fɔta ninnu bolo polisiw ka ɲɛmaaba a bɔla ka a ka yala yɛrɛ kɔni kun cɛ ko kalanbakoro ale komisariya de polisi la ni a taara sɔrɔ olu yɛrɛ fɛnɛ kɔlen no ko o tigɛ da maa 2 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ kan min bɛ tali kɛ pompiste dɔ la ani maa wɛrɛ u ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko u bɔla ka tigɛ da kɛ katakatantigi dɔ ka katakatantigi min ni a yirala k'a fɔ ko barikun fa taji de kɔni kun bɛ a kun ko sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ma papiye sɛbɛnnen sɔrɔ a kun papiye min b'a sɛbɛntiya k'a fɔ a yamaruyalen no ka ni taji ninnu kɔni ta polisiw ka ɲɛmaaba a y'a yira k'a fɔ u bɛ nin wulikajɔ nin yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye yuruguyurugu ye ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye taji feereko juguya o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na. Journée nationale de cybercriminalité ni o baaraw daminɛna kabi dɔgɔkun tɛmɛnen an ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o baaraw yɛrɛ kɔni kuncɛla octobre kalo tile 31 san 2025 kɔnɔna na kɛnɛ min ni a yirala k'a fɔ ɲinɛ bɛ a tako sabanan ma a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni baara in dɔnniya bɛ olu la ka ɲɛsin cybercriminalité ale kunkan ko ma fɔ ka taa se bɔlɔlɔ ale lakanani kunkan ko ma olu yɛrɛ kɔni bɔla ka na tile 4 ɲɔgɔn ye kɛ ka hakilina falenw yɛrɛ kɔni kɛ walasa bɔlɔlɔ sira ale kunkan ko bɛ se ka diya cogo min na fɛn min ye jamana kɔnɔdenw ye olu fɛnɛ bɛ se ka kisi bɔlɔlɔ sira ale kɔlɔlɔ ma cogoya min na baara ninnu yɛrɛ kɔni kuncɛla ni jɔnjɔndi ye ni mako fɔta ninnu ma. Octobre ni ye ale dɛmɛ kalo ye ka sanga ni o ye an bɛ taa sanangɔrɔbakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sanangɔrɔba miiri ye ale bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka sefa wari 10 ɲɔgɔn kɔ ko o fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ don ka ɲɛsin maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ala la jarabi ye maa minnu sɔrɔ ji cɛnni don la maa minnu ko san 2024 kɔnɔna na ka o don balo la ka di nin ma ko fɔta ninnu kɔni ma. An bɛ
Ameta kuchala octobre kalo kile 31 san 2025 fɛn min ye kuchala ale député kɔrɔni a bɛ wele ko Abdul Aguzer Maiga a yirala k'a fɔ ale minɛna bingani wale tigilamɔgɔw fɛ kabi avril kalo kile 23 san 2023 kɔnɔna na nka kunnafoniyaw olu bɔla ka yira k'a fɔ jumadon octobre kalo kile 31 san 2025 fɛn min ye ni ma ko fɔtan ye ko ale labilala bingani wale tigilamɔgɔw fɛ k'a sɔrɔ basi foyi mɛ a sɔrɔ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni kucala ale gouverneur ya ale bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin ni ma ko fɔtan ani a somaw yɛrɛ kɔni ma. An bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ an ka lakana tigilamɔgɔw halisa olu b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan walasa fɛn min kɔni ye taji o bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na mission sirajɛ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka se octobre kalo tile 30 san 2025 kɔnɔna na ka citerne 20 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni escorter minnu yɛrɛ kɔni kun b'a la ka bɔ Labɛnzanga Niger ale frontière yɛrɛ kɔni na walasa u bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma u sɔrɔ. Jawando service wulila dele ko la ko kura aw bɛ Jawando service dɔn ni sojɔ terrain feere ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Jawando service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ Jawando service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma i ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de a ɲɛfɔ Jawando service ye a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la plan dagabanaw de bɛ Jawando service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na Jawando service bɛ o kɛ aw ye o tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ plan de t'i kunkolo kɔnɔ walima i ka plan de b'i bolo a di Jawando service ma u k'a maquette ɲuman bɔ ni k'a di ma o t'a bannen fɛnɛ ye dɛ e maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo Jawando service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛ ɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la nin bɛɛ ye Jawando service ale ka baarakɛta ɲumanw de o tuma Jawando service a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la n'aw mɔgɔ minnu mago b'u la u filɛ nin ye Sotiba Sotelko yɛrɛ ale masurunya la nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48 Jawando service ka hakilina malien kele so kele. An bɛ taa ko kan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yɛrɛ la k'a fɔ fɛn min ye Burkina jamana ye ale bɔla ka a yɛrɛ tɔgɔ la pankuru o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni o de ye Air Burkina kɔni ye a yɛrɛ la k'a fɔ fɛn min ye nin pankuru yɛrɛ kɔni ye ale musaka bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ CFA wari miliyari 69 ɲɔgɔn kɔ la min yɛrɛ kɔni ni o sɔrɔla u yɛrɛ kɔni ka propre fond na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Nigeria fɛn min ye Mohamed Samalia Bagido ye ni ale kɔni ye Nigeria Assemblée de l'État de Kébi o vice-président a yirala k'a fɔ ale kɔni minɛna bingani wale tigilama dɔ fɛ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni suguya ma se ka dɔn wa yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni minɛna ka sanga ni a tilalen kɔ a ka seli la misiri dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni tala a minɛ ko ka tunu n'a ye yɔrɔ min yɛrɛ ko u yɛrɛ kɔni tala a minɛ ka tunu n'a ye ni a yɛrɛ kɔni yɔrɔ ma se ka dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.